Maaw hakilila ko an fa buye nyoro shirifakɛ ko a ye faamaw ka nafolo minɛ wala faamaw ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'a ye ka daminɛ ATT la fo kana bila IBK la fo kana se an bɛ waati min na bi n'o ye Asimi Goyita ka fanga ye mɔgɔ caman hakilila an fa buye ye faamaw ka bula nafolo minɛ donc mɔgɔ caman u bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ donc an bɛna jɛ ka Buye Hayidara lamɛn nin kumakan in kɔnɔ ni Ala sɔnna ma a bɛna walawalali kɛ an bɛna audio a b'a lamɛn sisan ni Ala sɔnna ma Buye Hayidara yɛrɛ min fɔ a bɛna o lamɛn. O tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ni mɔgɔ min mɔgɔ b'an formation groupe la ka yɛlɛ Ɲuru Serifukɛ ka groupe kan groupe min bɛ yen na Ɲuru Serifukɛ ka laseliw tɛmɛ a kan donc i bɛ numéro min na écran kan déjà i b'o ta direct i bɛ numéro min kan écran kan o déjà o ta dɔrɔn 00223 talen kɔfɛ 92 80 75 08 n'i y'o ta dɔrɔn i bɛ vocal caman ni Ala sɔnna ma a ka ca Ala fɛ an bɛ yɛlɛ groupe kan groupe min bɛ yen na Ɲuru Serifukɛ ka laseliw tɛmɛ a kan ni Ala ni kira ka jɛn ye. Appel la an sɔrɔ man nɔgɔ ni sera ka kɛ vocal a ka ca Ala fɛ an bɛ groupe sariya audio ci ma ni jɛna n'a ye i bɛ yɛlɛ groupe sanfɛ inchallah an bɛna jɛ ka Ɲuru Serifukɛ lamɛn yan'o cɛ minnu mago b'an ka réseau la u bɛ se ka taa abonné Cherif de Ɲuru officiel YouTube chaîne kan n'Ala sɔnna ma groupe fana numéro aw ɲɛ b'o la écran kan déjà donc an bɛna nin Buye ka kumakan ye sisan aw bɛna o lamɛn ni Ala ni kira ka jɛn ye an ka jɛ. Ale Buye du t'ale bolo k'a fɔ ko jamana in de ye du d'a ma o foro t'ale bolo k'a fɔ ko jamana in de ye foro in d'ale ma o projet t'ale bolo ko jamana in de ye o projet in d'a ma o dugukolow t'ale bolo ko jamana de y'u d'a ma o mobili t'ale bolo ko jamana in de y'u d'a ma ni si tɛ ale bolo k'a fɔ ko jamana de y'u d'a ma so filɛ kɛnɛ filɛ ni maa min k'a fɔ ko jamana de y'u d'a ma. Alhamdulillah yɔrɔ a ye bɔla ka parti fitinin lamɛn ko du tɛ k'a fɔ ko faamaw ye du min d'ale ma mobili tɛ ko faamaw de y'o d'ale ma a foyi foyi tɛ ko Mali faamaw ye min d'ale ma ko so filɛ kɛnɛ filɛ a bɔla ka ɲɛfɔ donc ni politicien minnu kun taala a nɔfɛ yɔrɔ a dɔw bɛ balo la hali n'a sɔrɔ a dɔw t'a la mais a dɔw bɛ balo la donc ni min don ni dangana bɛ maa min bolo k'a fɔ dɔ de la ka nafolo dɔ di Ɲuru Serifukɛ ma e bɛ se ka bɔ k'a ɲɛfɔ Ɲuru Serifukɛ yɛrɛ IBK élection na IBK dɛmɛ IBK ye fanga sɔrɔ ko IBK bolibaatɔ de sela ale ma an tɛna don détail kɔnɔ an bɛ tila ka n'o walawala waati nataw la ko IBK bolibaatɔ de sela a ma n'an nana audio sɔrɔ an bɛ n'o jouer audio kɔrɔ ye donc mais fɛn min prévu t'an bolo an tɛna se k'a fɔ an b'o bɛɛ détail di IBK bolibaatɔ de sela a ma k'a bɛ fanga ɲini ale y'a dɛmɛ k'a ka bolo nafolo bɔ k'a dɛmɛ pour que a ka se ka fanga sɔrɔ donc an tɛna o don détail kɔnɔ mais k'a yira la Ɲuru Serifukɛ tɛna ɲɛbɔ nafolo in fɛ a ko faso in kanu de bɛ ale la donc an bɛ kumakan in tɔ lamɛn tuguni pour que mɔgɔw ka se ka faamuya sɔrɔ a la ni Ala ni kira ka jɛn ye. So filɛ kɛnɛ filɛ ni maa min ko k'a y'a d'a ma jamana in na a filɛ nin ye so filɛ kɛnɛ filɛ i b'a fɔ a fɔ kɛnɛ kan Ala y'ale wasa o la o Ala y'a wasa nka ni kow de kɛra ale bɛ jamana in de dɛmɛ a tumaw dɔw la yɛrɛ tumaw dɔw la nafolo t'a bolo cogo cogo tumaw dɔw la a b'u dɛmɛ ni a bɛ jamana in dɛmɛ ni nafolo jamana bɛ nin dɔn jama in bɛ nin dɔn maaw bɛ nin dɔn. A ye bɔra ka kumakan in lamɛn sa ko nafolo t'a bolo cogo cogo ni faamaw sela a ma ni jamana in jɔli hakilila ye ni faamaw sela a ma nin kunnafoni ka di a ye kumakan in lamɛn fo ka taa ban ko ni faamaw sela a ma waati waati faamaw bɛ se Buye ma waati jumɛn politique mɔgɔ tɛ dɔn ka ban u bɛ s'a ma k'an bɛ fɛ ka jamana de jɔ jamana in de bɛ jɔli b'an bɛɛ nin kan u bɛ taa kuma caman manipulé k'a ɲɛfɔ cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba b'a bolo nafolo bɔ k'u dɛmɛ n'a ye u bɛ tila ka n'a janfa tuguni o bɛɛ kɛlɛ o wa 2013 Buye ko k'u ka voté IBK ye IBK taala ni layiru 6 de ye ka a taala layiru 6 de ɲɛfɔ ale ye k'a fɔ layiru 6 in k'a bɛna timɛ a ma se ka si timɛ a ma se ka si waleya o de kɛla sababu ye Buye bilala IBK contre la k'a fɔ n b'a contre la n b'i contre la ni mɔgɔ fana farala an kan ni ye mɔgɔ sɔrɔ fana min b'i k'i contre la n bɛ fara o tigilamɔgɔ kan an bɛ jɛ ka k'i contre la yɔrɔ kuma giriman ye k'a b'i IBK contre la waati parce que a ma layiru ninnu dafa a ma si waleya wala y'a ye wa layiru 6 in fana a si tɛ Buye concerné a bɛ jamanadenw de concerné a bɛɛ mais an bɛna o fana walawala n'Ala sɔnna a ma waati nataw la.